ni dagabana so minu jolena ni DSC Samake construction mau bolonodi awo DSC Samake construction mau ubi so jo ibe ala kaliko so ale DSC nadi uka barate sojo droinde ube so plaunika ulubo BTP topographie ube ni bela jele nika oke ni ba fe ka terrain sans papier jele DSC Samake construction bi terrain firi so finition nyuma uboke décoration ube ofene nika oke e de station barala iba fe ka station nika ojo ube station nyelemamba nika ulu fene ka ulujo ka supasma nyuma ka okika sola ka nega nyuma kala ona nyongona wero ika so jolente bi ayre ma fiu DSC Samake construction ba ka bara nika onyedo e mago be kuna funia were la sa i senfa biribiri ika se udaga yorola ni oye murba buye station Orixi masunya la choy nega jurusra 70 41 27 59 66 23 18 58 bara nyedon okato bara don ba bulu DSC Samake construction mau ubuka bara uba nyedon Ame sibiri la bi November kalo kile bi saba samba flani mo wanani maliko no maliko ka munu me kan laje maliko no fini biro serofe o be foli no ka da ko wakati uchugo yaka o bisimila bi anga baba nga kuna fini olu keneka kuna foni damnyala kasangani urusu jamana koni vice premier ministre aleka sinaboli anga jamana konnala mina ani anga jamana marabulo koni sigira ka kuma o kofe fana ani chiden kulu munun koni nana oni anga jamana nyama o kofe ani chiden kulu munun koni nana uluni anga jamana ministre nyamani oye general de division Abdoulaye Maiga hulu koni sigila ka kuma minkara aramsa don temeni kunna shini wala sa ukoni biseka bara ukoni ngenyo fa chugo mina layini munumbe ubulu biseka okonya usigi senka chugo mina wala saka seka obara ko ni nundu ni obetalike lakana ko la fuka ta se soro ko ta fa fela fe mina ko ni jamana fla be bisiki kana fa buda soro ala chukumina Bakar tugulani ale kuyi anga jamana sene ko nyema ko ni anga jamana konna la kasangani ale ka kiri ko nyawi mi yere konna ayira la ka fo jabi jonjo brajire mina bo ka ben December kalo kle sabana ta samba fula ani muwa anani aka kiru ko ni kala bamako commune worona o yere konna la ayira la ka fo kiri tikila mo fe jurumi ko ni yela la wali ma ayira la ka fo ay war ha ka min ko ni nganamu o reta ijo fo se fa wari miliyari sheki ani million keme duru million biolon fla ani million konoton ani wa keme wa bisaba ani akun kan fendi boyankola mina ayirala ka foko abinu warin koni sara jago yala kasangani ode koni SAPC ulu koni kunye ayini mina ka aka konti bancaire ko ulu bela jiralen koni bloqué wala sa na fulo nu koni misega sara chugo ya mina akela araba don temeni November kalo kili muga ani ulun fla samba fla ani muga ani nani femi karo ka fo bajangara circle kon la kerengre la adugo min kon me ko bangay tube ni o kon be kenje commune kon la ani ijeli do ni obe duru commune kon na o la femi ma marfatigi bonati bal do kon ye bin kan wurata kanya shini ndugu ko folen kon ma nga ala barikala mama bone ani la nga cheni kon sebe ko duna o kuna kadaka o bulo mine chama ulu kon chena ayira la ka fo kon ndugu kon sigi ba ko yere kon tumbora ka sangani kari don temeni koni ka wala sa ka marshi koni ke ku wala yunu koni takata marabulo nyama koni yoro min koni miseka ke galakana koni sinsin ko sobe chuka mina marabulo koni la wala sa weseka tangani bina bingani wala na nyogona chama wera ulu koni ma Optal Gabriel Chureni obe Bamako faba konna la wa département be minga wilika jo koni benendo cancer bana koni furakeli ma demsen naka ulu koni feno kasanganu wala seldo koni wi ayira ka fo anga jamana konna la demsen naka bakile cancer bana kume ulila ngamunu cancer bana koni sira ka traité kasangan département nyama koni ka nya foli koni wi ayira ka fo ko ukoni wilika jo koni ke wala san demsen naka munu koni ni bana koni soro wala sa ubese ka kene ya chugo ya mina wala ukoni bela yini koni ke feme karo ka fo maw mari kon be ki ga dem sen naka kon garsgele no cancer banana ka wuli ka joge ka sega sini aye uma wala sa ubese ka fero kon to la nyoni aga dankari ke demas na kon ka nyana mayala
alamisa don tɛmɛni novembre kalo tile 28 an ka jamana faaba kɔnɔna la o kɔni kɛla forum de la mode et du design kɔni baaraw nundoli ye ɲinata bɛna kɛ atako fɔlɔ kɔni o kama u ka ɲinan sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ko essor de la mode africaine innover structurer et réinventer une industrie ni o bɛ se ka kɛ ko ka ko kuraw kɔni kɛ ani ka fɛn kuraw kɔni la nati an ka jamana kɔni mɔdi olu kɔɲɛ olu kɔnɔna la an b'a fɔ ala ka kuncɛ hɛrɛ o la an bɛ taa Gawo ka olu kɔni fɛ yen nɔ ka sanga ni Gawo kɔni a yira la ko garabali minnu kɔni kan ka wuli ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa bila yɔrɔ wɛrɛ la walasa ka se ka basigi ani lakana kɔni sabati cogoya min na o kama araba don tɛmɛnen novembre kalo tile 27 sanba 2024 o kɔni kɛla u ka wuli ka jɔw kɔni ye walasa ka se ka garabali ninnu kɔni wuli ka bɔ u nɔ la nka a yira la ka fɔ wagati dɔ kɔni kɛla fɛn min ka ka fɔ furukufuruku walima fɔ ɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ kana don i ka ka fɔ koɲɛ ɲɛnabɔbaga ɲɛmaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan i ka ka fɔ maaw dɔw kɔni kun bɛ ka laɲini wɛrɛw kɔni kɛ a ko la nka min kɔni ma sabati o kama u kɔni bɛ laɲini kɛ fɛn min marabolo ɲɛmaaw kɔni fɛ u ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ i ka ka fɔ u ka sigiyɔrɔ ko la ani ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u ka se ka kɛ lakana kɔni kɔnɔna la u kana bingani wale sɔrɔ ani u kana fɛn wɛrɛw kɔni sɔrɔ min bɛ se ka degun kɔni s'u ma u sigiyɔrɔ kura o la an bɛ taa Kucalakaw olu fɛ yen nɔ ONG min a bɛ fɔ ale ma ko World Vision olu kɔni ye dɛmɛ dɔ kɔni ta ka taa Kucala commune damadama bɔɲanko la ni o bɛ tali kɛ Nafangala fɔ ka taa se Luguana Zebala Kɔnsegela Jɛbugu ani Konina fɛn min o commune kɔni dugumisɛnninw ma dugumisɛnnin min tɛ jɔ fɔ dugumisɛnnin 27 la dɛmɛ taara ka di maaw ma minnu kɔni degun sɔrɔ ɲinan samiyaji ka cɛnni fɛ a dira denbaya 3,822 bɔɲanko de kɔni ma dɛmɛ ninnu kɔni bɛ tali kɛ fɛn min ye safinɛ carton 714 fo ka taa se eau de javel bidon 4,234 fo ka taa se sange 4,357 fo ka taa se ka dɔ ka fɔ dɛbɛn ma dɛbɛn 1,547 bɔɲanko la an bɛ taa kɔkan kibaru la ka sanga ni Cadi jamana ɲɛma ale kɛlen kɔfɛ ka laɲini kɔni kɛ Faransi jamana ka sɔrɔ silaka minnu bɛ u ka jamana kɔnɔna la u k'u ka minɛn cɛ ka bɔ Cadi jamana kɔnɔ u ka taa u tagayɔrɔ o kɔni na o kama a yirala ka fɔ Faransi jamana kɔni ye ni kumakan in ta ni sɛbɛ ye min yɛrɛ kɔnɔna a bɛ k'a ɲini k'a lawaleya nka a kɔni kun ye laɲini fana kɔni kɛ i ka dɔn ka fɔ Cadi jamana ɲɛmaw yɛrɛ kɔni fɛ n'a sɔrɔla u kɔni tun bɛ se ka sigi ka kumaw kɔni kɛ a ko olu la Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoniya dama ninnu de ye an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛliko ɲuman na aw k'an bɛɛ tɛnɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ k'o ma kɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi